Tarata September kalo kileta ani woro samba flani muga anduru DMS-TV channel muso oniche oni yantuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli anta no ban kan bagana lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni na carilen ani ka aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Karido septembre kalo kileta anani saba flani muga anduru anka Mali état-major général des armées ale be communiqué min kɔnɔna na be laseli kɛ ko ndon ko fɔlen na sira min be bɔ Kayi région kɔnɔna na ni kana don anka Bamako kɔnɔna na ko sira ko fɔlen yɛrɛ kɔni ka Banbaci wale ma ko nana essayer ku be bin kana wale kɛ ka ɲɛsin anka Mali fintigilakaw ma ko anka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ kun ɲuman kɛra sababu ni Banbaci wale ma nu ka laɲiniw ma se ka sabati. Sibiri tɛmɛnen septembre kalo kileta ani saba samba flani muga anduru k'anka Mali fintigilakaw olu kɔni opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ Kayi région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka cɛnni don Banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna a yɛrɛ la k'a fɔ ko opération in senfɛ anka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye frappeba de kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ ma wale min kɛra sababu ni ka Banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na ale ni ka cɛnni don o daga sigiyɔrɔ ninnu na. Alisa an bɛ to anka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu kɔnɔna la min anka Mali fintigilakaw ye sanga ani wagati k'olu bɛ ka sebaya sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la o ni Banbaci wale ma ni ɲɔgɔn cɛ la ko Karido septembre kalo kileta anani samba flani muga anduru anka Mali fintigilakaw ye opération dɔ kɛ Dogofili localité la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'anka Mali fintigilakaw sera ka Banbaci wale maa caman de bɔnɛ ani na. Wakati tɛmɛnenw na anka Mali sɔrɔko minisiri ni o ye Aluseni Sanu ale kun ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko enrôlement min yɛrɛ kɔni kɛra anka jamana foroba cakɛda baarakɛlaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko maa minnu ka enrôlement yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ ni o bɛnna agent ba 36 ale ni dɔɔni yɛrɛ de kɔni ma ko ka ni agent ba 36 ni yɛrɛ kɔni ka sara tigɛ kalo 3 kuntagala kɔnɔna na o ko hukumu de kɔnɔna la anka jamana école karamɔgɔw ka syndicat membre dɔw yɛrɛ kɔni wulila ni ka u jɔ k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni taara u ka enrôlement kɛ ko nka u n'a taw ta olu ɲɛ b'a la k'a fɔ u tɔgɔ kɔni bɛ gouvernement ka liste la k'a yira k'a fɔ k'olu ka saraw yɛrɛ kɔnɔna na tigɛ don n'a nataw la. Juma tɛmɛnen septembre kalo kileta ani fila samba flani muga anduru Togo autorité maaw ye Union européenne maaw ka lasigiden bɛ Togo jamana kɔnɔna na u ye o kɔni wele ni ka taa u ka jamana kɔnɔna na ka da ka wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye Union européenne maaw ye olu y'u da don Togo ka jamana kɔnɔ ko dɔw yɛrɛ kɔnɔna minnu tɛ u ɲɛsira la o ko hukumu de kɔnɔna la Togo autorité maaw kɔni ye ambassadeur in wele ni ka kangari gɛlɛn da a ye u ka ko kɛtaw la. Wakati tɛmɛnenw na Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka sanction yɛrɛ kɔni ta Chine yɛrɛ kɔni kama États-Unis maaw ka kɔrɔfɔ la k'u bɛna droit de douane dɔw yɛrɛ de kɔni fara Chine kunna yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko min ye Chine halisa ale bɛ ka continuer ni ka Russie ka pétrole yɛrɛ kɔni sa k'o dun bɛ ka kɛ sababu ye ni ka Russie dɛmɛ kosɛbɛ ani Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de kɔnɔna la Chine ka ministre des affaires étrangères ka porte-parole o kɔni bɛ bɔ ni ka kangarida de kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma a ka o hakilina in na. Alamisa tɛmɛnen septembre kalo kileta ani kelen samba flani muga anduru o kun ye Burkina Faso maaw ka conseil des ministres o conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ Burkina Faso ministres yɛrɛ kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛna jour férié 4 yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka CFA wari miliyari 17 yɛrɛ kɔni fara u ka jamana ka budget kan ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Anka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min kɔnɔna na bɛ laseli kɛ ko kari tɛmɛnen septembre kalo kileta anani samba flani muga anduru ko Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kun taara lajɛ k'u bɛ binkani wale kɛ ka ɲɛsin anka Mali finitigiw ma sira la sira min bɛ bɔ Kayi région kɔnɔna na ni ka na anka Bamako kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Banbaci wale maa ninnu ye nin attaque kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ anka Mali finitigilakaw olu bɛ mission dɔ yɛrɛ kɔnɔna na mission min kɔnɔna na u kun bɛ ka adamadenw n'u bololafɛn yɛrɛ de kɔni lakana sabati sira in sanfɛ ko attaque in contre yɛrɛ kɔnɔna min ye anka Mali finitigilakaw ye olu ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma u ye Banbaci wale maa ninnu kɛlɛ ni kɛlɛkɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni u y'u cɛsiri fɛnɛ walasa ka se ka population yɛrɛ kɔni ka lakana sabati attaque in kɔnɔna na ko attaque in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka Banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min anka Mali finitigilakaw olu kɔni bɛ ka ratissage kɛ zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa kɛlɛ in kɔnɔna na Banbaci wale maa minnu sera ka boli ka bɔ yen nɔ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu nɔnɔ minɛ teliya
la k'u bɔnɛ u ni na wale bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. État-major général des armées ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la an k'an ka jateminɛw caya kosɛbɛ wa a bɛ laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka collaboration tɛmɛ ani an ka Mali fintigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa u filɛ ka ni mission de ratissage min yɛrɛ kɔni daminɛ u ka se ka kɛ sebaaya ye u bolo ni banbaci wale maa ninnu nɔna minɛli ye teliya la. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min banbaci wale maaw ye olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka kojugu kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma nka min an ka Mali fintigilakaw olu fana y'a jira k'a fɔ k'u tɛna banbaci wale maaw to yen ka wale jugu ta ni ka ɲɛsin an ka population yɛrɛ de kɔni ma o de la u bɛ ka cɛsiri baara kɛ su ani tile ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 13 san 2025 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ min an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la k'an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati ko sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 13 san 2025 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye dimi juguba de don banbaci wale maaw la ko nin don kofɔlen na an ka Mali fintigilakaw ye opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ opération min yɛrɛ kɔni kun kɛnbɛn ne ka ɲɛsin banbaci wale maaw daga sigiyɔrɔ ma minnu bɛ Sandare ale ni Lambatara village kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kayi région de kɔnɔna na. État-major ka communiqué la min carila sibiri don septembre kalo tile 13 san 2025 État-major kɔni b'a jira k'a fɔ k'an Mali fintigilakaw ka nin opération yɛrɛ kɔni senfɛ u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni lakodɔnnen don ni banbaci wale maaw daga sigiyɔrɔ de ka da kan n'u y'u ka walejugu kɛ k'u bɛ boli ka t'u dugu ni yɔrɔ kofɔlen ninnu de la. An ka Mali fintigilakaw ka farapu nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ bilan fɔlɔ min bɔra la o de ye ko banbaci wale maa 10 ani kɔ bonya kɔ bɔnɛna ani na min ye banbaci wale maaw ka kɛlɛkɛminɛn caman ye minnu kun dogolen don ni yɔrɔ kofɔlen in na ko tiɲɛni dɔ la o kɛlɛkɛminɛn ninnu fɛnɛ na k'an Mali fintigilakaw taara ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ni village fila ninnu kɔnɔna na opération in kun kɛ kun de ye walasa ka dɔ bɔ banbaci wale maaw ka binkani wale capacité ninnu na hali ni ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka banbaci wale maaw ka approvisionnement yɛrɛ kɔni jɔ ni zone kofɔlen ninnu kɔnɔna na. État-major ka kɔrɔfɔla ka communiqué in kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka patrouille kɛ sanfɛ cogo min k'u bɛ ka kɛ dugumana fana na o cogo kelen na ko patrouille ninnu bɛ ka kɛ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka banbaci wale maa ninnu bɔnɛ u ni na teliya la k'an Mali fintigilakaw ye patrouille min yɛrɛ kɔni kɛ hélicoptère yɛrɛ kɔni sanfɛ ko o kɛra sababu ye n'u ye farapu kɛ ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu yera ka an ka Mali fintigilakaw t'u ka patrouille in na sanfɛla la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sɛgɛsɛgɛli baara o kɔni bɛ sen na an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa banbaci wale maa ninnu ka ni jɛkulu maa tɔ minnu sera ka u yɛrɛ bɔ ni opération yɛrɛ kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda kɛ olu ka walasa ka se ka u bɔnɛ u ni na min an ka état-major général des armées ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka cɛsiri hali n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in senfɛ ka da kan an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ko kura ye u sera ka sebaaya sɔrɔ ni opération ninnu na min autorité militaire ye halisa olu bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni encouragé kosɛbɛ k'an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don u ka ni baara ninnu kɔnɔna na ko wa an ka coopération tɛmɛ ani an ka Mali fintigilakaw ɲɔgɔn cɛla la ka da kan ko collaboration tɛmɛni jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilakaw ɲɔgɔn cɛla ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la banbaci wale kɛlɛli baaraw la nin yɔrɔ in na an fana bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ se ka an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ u ka cɛsiri baaraw kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ se ka u dɛmɛ ni min yɛrɛ kɔni n'a bisigila maa min ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni na k'an teliya joona an k'o kunnafoniya yɛrɛ kɔni ta an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni tulo kan ni an sera ka o yɛrɛ kɔni kɛ ko bɛ kɛ sababu ye ni jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilakaw an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka banbaci wale si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kari tɛmɛnen septembre kalo tile 14 san 2025 min an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ye opération dɔ kɛ Dogofili village kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu région de kɔnɔna na ni kunnafoniya in carila état-major ka communiqué yɛrɛ de kɔni fɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɛra kari don septembre kalo tile 14 san 2025 communiqué in kɔnɔna na état-major y'a jira k'a fɔ ko nin don kofɔlen na an ka Mali fintigilakaw ye nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ Dogofili
localité la ko opération kɛra sebaya ye an ka Mali fintigilakaw bolo état-major ka kɔrɔfɔ la ko opération yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali fintigilakaw ye u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ de kɔni ta a ko ɲɛ kan ko a wale yɛrɛ kɔni bi tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka laɲini na kan ka jamana sanfɛla ni dugumanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔlɔsi ko ni an ka Mali fintigilakaw sera ka sebaya sɔrɔ ni opération yɛrɛ kɔnɔna ko dabɔra an ka service de renseignement maaw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ka d'a kan k'olu sera ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw di an ka Mali fintigilakaw ma ɲɔni u ka se ka u ka farapo ninnu kɛ ko service de renseignement maaw kun y'a yira k'a fɔ ko Banbaci wale maa dɔw dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ Dogofili localité yɛrɛ kɔni na o de kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa farapo kɛ ka ɲɛsin nin zone kofɔlen ma ko farapo yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan a kɛra sababu ye ni Banbaci wale menace min tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko menace yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nɔ ka d'a kan a kɛra sababu fɛnɛ ni ka Banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na ale ni ka tiɲɛni don o dagasigiyɔrɔ in na état-major général des armées ale ka communiqué kɔnɔna na a bɛ hakili jigi kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan ka hakili to an yɛrɛ la an k'an ka jateminɛw caya kosɛbɛ wa a bɛ sinsin a kan ko min ye opération de surveillance yɛrɛ kɔni halisa o bɛ continuer an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka Banbaci wale maaw nɔnɔ minɛ ale ni ka o bɔnɛ u ni na wale min fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na kan ka jamana école karamɔgɔ caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu kɔni taru ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ ni ka don subahana manchine yɛrɛ kɔni kɔnɔna na SIGRH ko hukumu kɔnɔna na ni nin kɔni ye programme ye an ka jamana kɔnɔna na min kɛ kun de walasa ka se ka an ka jamana foroba cakɛda baarakɛlaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen lakodɔn ale ni sara min bɛ don u la san kɔnɔna na ka se ka o fɛnɛ yɛrɛ kɔni lakodɔn ko o ko in yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na an ka jamana école karamɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni taara u ka lakodɔnniw kɛ wa olu tɔgɔ donna subahana manchine kɔnɔna na ko nka olu ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka autoritéw kɔni ye liste min yɛrɛ kɔni bila k'a yira k'a fɔ ko olu ka enrôlement ma kɛ k'olu ɲɛ bɛ u tɔgɔ la o liste in na o école karamɔgɔ ninnu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu jɔrilen don kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ka d'a kan ni fili min yɛrɛ kɔni bɔra an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko fili bɛna kɛ sababu ye ni olu ka sara yɛrɛ kɔni bɛna natigɛ wale min fɛnɛ bɛ ka kɛ sababu ye ni ka siranɲɛ don olu dusukun na ale ni ka olu dusumangoya kosɛbɛ an ka Mali syndicat national des enseignants et des fonctionnaires de l'enseignement technique ni o ye SNEFCT maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka membre maa caman yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɛ liste la min yɛrɛ kɔni carila an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni autorité maaw bɛ ka yira k'a fɔ ko liste kofɔlen yɛrɛ kɔni agent ye minnu yɛrɛ kɔni ma ye wa u ka enrôlement yɛrɛ kɔni ma kɛ ni o agent yɛrɛ kɔni bɛ bɛn agent 36 ale nin dɔɔni ne ma SNEFCT membre dɔ ka kɔrɔfɔ la k'olu ka syndicat membre yɛrɛ kɔni ye procédure ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛcogo la k'u taara u ka enrôlement kɛ nka o n'a taw ta olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko maa minnu ma t'u ka enrôlement kɛ k'olu ka membre ninnu tɔgɔ bɛ o listew la ko yɛrɛ kɔni dun ye jaabi kelen de o de ye k'a bɛ sɔn ka kɛ yɛrɛ kɔni don nataw la olu ka nin membre ni yɛrɛ kɔni tɛna na sara sɔrɔ ka d'a kan i n'a fɔ gouvernement kɔni ye laseli kɛ cogo min ko kalo 3 yɛrɛ de kɔni kuntagala kɔnɔna na ni agent ni yɛrɛ kɔni tɛna na kalo sara sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni ma u ka enrôlement kɛ ko kalo 3 kuntagala kɔnɔna na olu kɔni tɛna na kalo sara ta fɔlɔ école karamɔgɔ ninnu ka syndicat caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ɲani an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ka ni maa ninnu ka saraw yɛrɛ kɔni tigɛ k'olu ko laɲini kɛ autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka agent de l'état maa minnu ka sara yɛrɛ kɔni bɛna tigɛ ko ka olu ka liste yɛrɛ kɔni cari bɛɛ lajɛlen ɲɛna ɲani sara ka tigɛ fɔlɔ k'olu kun ye o laɲini min kɛ an ka Mali autoritéw fɛ o kun kɛ kun de walasa ka se ka jɛya don baara in na ale ni fili yɛrɛ kɔni ye an ka autoritéw sɔrɔ yɔrɔ min na ka fɛɛrɛ latigɛ o maa ninnu mana na o tɔgɔ ye liste yɛrɛ kɔni na u ka se ka taa o fili nin yɛrɛ kɔni latigɛ ɲɔni u ka saraw ka latigɛ ko nka k'olu ye o laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali autoritéw fɛ an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ma o laɲini yɛrɛ kɔni bonya k'an dun filɛ nin yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni ko maa ninnu ka sara tigɛlen filɛ ka sɔrɔ k'u kɔni nana u ka enrôlement kɛ hakili lajiginna SIGRH yɛrɛ kɔni ye système intégré de gestion des ressources humaines ni o ye SIGRH yɛrɛ kɔni ni fɛn in sigira sen kan an ka Mali autorité maaw yɛrɛ de kɔni fɛ wa sigikun yɛrɛ de kɔni ye walasa an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ musaka min don an ka foroba cakɛda baarakɛlaw yɛrɛ kɔni na ka se ka o musakaw dɔn cogo min ka na ni jɛlenya ale ni ka yuruku yɛrɛ kɔni bɔ an ka foroba cakɛdaw kɔnɔna na ko in kɛ kun fanba fɛnɛ dɔ ye k'an ka foroba cakɛdaw kɔnɔna lajɛya agent minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɛ an ka foroba cakɛdaw ka liste la fo siɲɛ 2 ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɔ a la ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni n'u bɛ ka sara ta ka sɔrɔ u tɛ ka ye ɲɛ la ka se ka olu fɛnɛ lakodɔn an ka foroba cakɛda yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka jamana bɛ musaka min don o maaw yɛrɛ kɔni na ka se ka o musaka ninnu ta yɔrɔ yɛrɛ kɔni dɔn wale min na kɛ sababu ye ni ka
na ni jɛya an ka foroba cakɛdaw yɛrɛ kɔnɔna a yɛrɛ k'a fɔ k'an ka gouvernement maaw kɔni ni programme min yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o ye SIGRH yɛrɛ kɔni k'o kɛ kun fanba dɔ ye nin ye ko nka ni fɛn min yɛrɛ kɔni sigira sen kan walasa ka se ka na ni jɛyali ye an ka foroba cakɛdaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɛ ɲina ka na kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka na ni sɛgɛn dɔw ye jamana kɔnɔna na ka d'a kan école karamɔgɔ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu taru ka enrôlement kɛ wa olu bɛ tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka olu ka sara yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka tigɛ don n'a nataw la hakilila jiginna kabini laseli yɛrɛ kɔni kun kɛra an ka Mali ministre de la refondation yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye an ka foroba cakɛdaw yɛrɛ kɔni la yɛrɛ kɔni ko enrôlement ko hukumu kɔnɔna la ko agent ba 36 k'olu yɛrɛ kɔni ma ye ɲɛ la o ko yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ min ye an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni olu kun ye kalo 3 délai de di ni maa ninnu ma k'u kana u ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ o kalo 3 kɔnɔna na ko n'o kalo 3 in yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni e maa o maa yɛrɛ kɔni mana i ka lakodɔnniw kɛ ni k'i tɔgɔ don subahana mansin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o kɔni b'a yira k'a fɔ k'e tɛ foroba cakɛda baarakɛla yɛrɛ kɔni n'o fɛnɛ kɛra i bɛ fili ka bɔ o maa ninnu cɛ la wa sara yɛrɛ kɔni tɛ di i ma ni sanction fɛnɛ bɛ ta i kama o fɛnɛ bɛ ta i kama don n'a nataw la nka ko ɲani o kalo 3 in yɛrɛ kɔni cɛ an kɔni y'a ye k'a fɔ an ka Mali autorité ma olu ye mesure kura yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka an ka jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni lakana sabati o mesure kura yɛrɛ kɔni kun ye jumɛn ko kalo 3 kuntagala kɔnɔna na ko ka ni agent ba 36 nin bɛɛ lajɛlen ka sara tigɛ fo ka taa fɔ ni min yɛrɛ kɔni nana i ka enrôlement kɛ o ko yɛrɛ de kɔni na an ka jamana école karamɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu taru ka enrôlement kɛ wa olu bɛ tilennenya kɔnɔna na mais olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko agent fictif minnu ka liste yɛrɛ kɔni da la k'olu tɔgɔ bɛ o agent ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ko ka sɔrɔ olu taru ka enrôlement kɛ o la u bɛ laɲini kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ ko n'a sɔrɔ fili yɛrɛ kɔni bɔra u ka baara kɛcogo yɛrɛ de kɔnɔna ko ka fɛɛrɛ latigɛ ka ni fili yɛrɛ kɔni latigɛ ko ɲɛ tɛ olu kɔni taara u ka enrôlement kɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité ma olu kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko min ye ni agent ninnu ka sara tigɛlen kalo 3 kuntagala kɔnɔna na k'o ye mesure fɔlɔ dɔrɔn de ye ko mesure tɔw bɛ yen wa olu bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ o mesure ninnu dɔw yɛrɛ kɔnɔna ni maa minnu ma u ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ kalo 3 kuntagala in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu tɔgɔ bɛ bɔ an ka jamana foroba cakɛda baarakɛlaw la ko ni fraude walima foroba nafolo yɛrɛ kɔni détourneli ko fɛnɛ yira la ko min ye poursuite judiciaire ye ko bɛ ta ni ka ɲɛsin o maa ninnu fɛnɛ ma don n'a nataw la ko ɲani walawalali ka se ka na kɛ u ye ni école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni b'a wajibiya an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kan ko autorité yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa école karamɔgɔ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni taara i ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ sanction kana ta ni ka ɲɛsin o ma ka sɔrɔ a taara ka kow kɛ tilennenya kɔnɔna na école karamɔgɔ ninnu ka kɔrɔfɔ la ko SIGRH yɛrɛ kɔni walasa jamana kɔnɔdenw kɔni ka u ka danaya yɛrɛ kɔni ta ni ka da nin fɛn yɛrɛ kɔni kan ko fo baara in yɛrɛ kɔni ka kɛ tilennenya ale ni jɛlenya de kɔnɔna na ko système de gestion yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi sen ka jamana kɔnɔna na nka a kan ka kɛ fɛn lakananen de ye ko nka ni système de gestion yɛrɛ kɔni labaara la tilenbaliya kɔnɔna na ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra jamana kɔnɔdenw b'u ka danaya yɛrɛ kɔni bɔ o fɛn yɛrɛ kɔni ka o la u bɛ laɲini kɛ autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ni fili min yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in na ko ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o fili ninnu wuli ka bɔ yen walasa ni école karamɔgɔ minnu bɛ tilennenya kɔnɔna na n'olu taara u ka enrôlement yɛrɛ kɔni kɛ u ka saraw kana latigɛ don n'a nataw la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Togo jamana kɔnɔna na Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni Union européenne maaw ka ambassade yɛrɛ kɔni convoqué ni ka taga Togo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka da ka Togo maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u bɛ ka Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ɲanki ka da kan ko min ye Union européenne maaw ye u b'u k'u da don olu Togo ka jamana kɔnɔ kow yɛrɛ kɔni na ni laseli in kɛra juma tɛmɛnen de septembre kalo tile 12 san 2025 Togo ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni fɛ n'o y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na olu ye Union européenne maaw ka ambassadeur yɛrɛ kɔni convoqué ka da kan min ye parlement européen maaw yɛrɛ kɔni olu ye cikan dɔ yɛrɛ kɔni laseli kɛ don tɛmɛnenw na cikan mun kɔnɔna na u b'a wajibiya Togo autorité maaw yɛrɛ kɔni kan ko min ye Abdul Aziz Gomez ni nin ye Togo ni Irlande yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔdenw ye ko ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni labila ka sɔrɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛn bɛ Togo jamana kɔnɔna na kabini san 2018 wagati wa a condamnelen yɛrɛ kɔni don san 10 kaso kɛlen la ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na Togo maaw bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko Union européenne maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin wajibiya ko min ta ni ka ɲɛsin o ma ko bina fɔ yɛrɛ kɔni olu da don olu ka jamana kɔnɔ ko de la ko wa u ti jɛ ni a ye ko Abdul Aziz Goma ale kɔni condamnera kiriko dɔ yɛrɛ de kɔni na wa Togo ye jamana souverain min ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ a bolo o yɛrɛ de kɔni na u ti jɛ n'a ye maa wɛrɛ ka nin i da don olu ka jamana kɔnɔ kow la hakilila jiginna san 1990 wagatiw yɛrɛ de kɔni Abdul Aziz Goma ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni taara i sigi Irlande jamana kɔnɔna na wa ni maa kofɔlen kun bɛ to ka taa tile 2 kɛ o yɛrɛ kɔni na Togo jamana kɔnɔna na a ka baarako hukumu kɔnɔna la san 2024 février kalo wagati de Abdul Aziz Goma ale kɔni
kon konana Togo maaw yɛrɛ kon fɛ san 10 kaso kɛli la wa Abdul Aziz Goma k'ale kelen yɛrɛ kon ma condamné maa 13 de fɛnɛ condamné la a nɔfɛ ka da kan k'u kun bɛ ka complot yɛrɛ kon kɛ ni ka ɲɛsin Togo État maaw ma ko Abdul Aziz Goma ale kon taara fara jɛkulu dɔ kan yɛrɛ kon ŋaniya ɲuman kun tɛ minnu kɔnɔ ni ka ɲɛsin Togo maaw ma Abdul Aziz Goma yɛrɛ kon condamné la nin fɛn in na o y'a sɔrɔ san 2018 wagati ni ma kofɔlen sen donna manifestation dɔ la Togo jamana kɔnɔna na manifestation min yɛrɛ kon kun labɛnna Togo fanga opposition maaw de fɛ ko Abdul Aziz Goma yɛrɛ kon minɛli ni ka mɛn kosɛbɛ Togo autorité maaw fɛ ale ni baɲumankɛtɔn maaw yɛrɛ kon bɛ ka dénoncer min kɛ ko ni ma kofɔlen in datugulen tɛ datugu ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna Togo jamana kɔnɔna na o ko yɛrɛ kon bɛ ka critiquer kosɛbɛ farajɛla jamanaw fɛ alamisa tɛmɛnen de septembre kalo tile 11 san 2025 Union européenne maaw ka parlement olu kɔni ye wajibiya kɛ Togo autorité maaw yɛrɛ kon ka k'u ka Abdul Aziz Goma yɛrɛ kon labila teliya la wa Union européenne maaw ka parlement bɛ dénonceli kɛ ko Abdul Aziz Goma yɛrɛ kon minɛ bɛ minɛ cogo jugu la Togo jamana kɔnɔna na k'u kɛmɛ ni ka ni ma kofɔlen minɛ k'a datugu Togo yɛrɛ kɔnɔna wa wale jugu bɛ ka taa ni ka ɲɛsin a ma kaso kɔnɔna na wa Union européenne ka parlement maaw b'a wajibiya Togo maaw yɛrɛ kon ka ko ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka Abdul Aziz Goma yɛrɛ kon labila teliya la ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o ko yɛrɛ de kɔnɔna min ye Togo ka autorité maaw ye olu bɛ Union européenne maaw ka ambassadeur yɛrɛ kon convoqué ka taa kangarida kɛ a ye k'a yir'u la k'a fɔ k'u tɛ jɛn ni ɲɔgɔnna ko sugu yɛrɛ kɔni ko Union européenne maaw ka nin wajibiyali min ka kɛ olu kan ko b'i n'a fɔ olu da don olu ka jamana kɔnɔ ko la ko ka sɔrɔ olu ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo wa Abdul Aziz Goma yɛrɛ kon datugu mɛ kiriko dɔ de hukumu kɔnɔna la ko la u tɛ se ka na wajibiya olu kan ko kɔni ma kofɔlen in labila Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ale ye laseli kɛ k'a bɛna fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka sanction yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin Chine yɛrɛ kɔni ma o sanction yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ dɔ farala Chine ka droit de douane yɛrɛ kɔni ka da kan ko min ye Chine k'ale sa ale bɛ ka continuer ka Russie ka pétrole yɛrɛ kɔni san ko dun fɛnɛ bɛ ka Russie yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ani Ukraine ka kɛlɛ in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko jaabi yɛrɛ de kɔni na Chine ka ministre des affaires étrangères ka porte-parole o kɔni bɛ bɔ ni ka kangarida kɛ ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma a ka ni laɲini na ni o de ka droit de douane dɔ yɛrɛ kɔni fara Chine ka produit ka minnu bɛ don États-Unis jamana kɔnɔna na Chine ka ministre des affaires étrangères ka porte-parole ka kɔrɔfɔ la ko ni États-Unis kɔni nana pression kɛ Chine yɛrɛ kɔni kan walasa Chine ka Russie ka pétrole yɛrɛ kɔni sanni dabila ko min ye Chine ale fɛnɛ bɛ jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ka o ko la ni ka ɲɛsin États-Unis ma ko Chine ka hakɛ a n'a ka intérêt bɛ ko yɛrɛ kɔni na ni États-Unis o ko lacɛ walima ka essayer ka b'u menacer ni o ye ko min ye olu Chine fɛnɛ olu bɛ mesure kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ ta ni ka o kɛ jaabi ye ka ɲɛsin États-Unis ka o ko in ma min ye Chine ka souveraineté ko ye ko sanga ani wagati Chine ale bɛ o lafasa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko Chine ka lakana ko a ka sɔrɔ ko a n'a ka ɲɛtaga sanga ani wagati Chine maaw yɛrɛ kɔni bɛ o lafasa o de la u tɛna u yɛrɛ to États-Unis bolo k'a fɔ k'a bɛ sanction ta ni ka ɲɛsin olu ma ka da kan k'olu bɛ Russie ka pétrole san Chine ka ministre des affaires étrangères ka porte-parole yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko États-Unis bɛ ka nin ko minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'o ye bagabagali de ani a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka tiɲɛni don Chine ka sɔrɔ ko la ko nka ko in tɛna na taa ɲɛ ko feere ni sanni ko jɛɲɔgɔn min bɛ Chine ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na k'o bɛ tilennenya de kɔnɔna na ko wa a man kan maa si ka critique kɛ ni ka ɲɛsin nin ma ka da kan olu ka baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ tilennenya kɔnɔna na o de la Chine ka ministre des affaires étrangères ka porte-parole la kɔni bɛ kangarida gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma ko n'a nana fɔ k'a bɛ droit de douane dɔw wajibiya Chine ka da kan ko Chine ale bɛ ka Russie ka pétrole yɛrɛ kɔni san ko min fɛnɛ ye Chine k'a tɛna na i sigi ka États-Unis layɛ bilen a ka ko kɛtaw la ko Chine fɛnɛ bɛna na mesure kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ni ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma ka da kan min ye Chine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛla ye ko foyi tɛ yen nɔ feere ni sanni ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔ ko olu b'u ka baara in kɛ tilennenya kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma